Ngo ko mala yini sante fin corona ko sigira muso kuntigi ko ti nogo o te biye Bamako kona na falai Bamako de togo ncheka nsufe wa duguma je bela jilima do ka ko njeli nte fiu ni ye Bamako taka laje falai yani samya che ibafo kibe dugumi nyini jeli yala manamani yala sani yala tanyela yiri wala ko fleni corona falai nga ala kanato samyaji ga bina ni samyaji bina falai miye Bamako bolaw nye o kera do ka nyama mina ye wulu jiteto botoli jiteto minango minanteto miye srabaw teto febela jele juguma taleno saka sanji makono sanfi anu ka ke kare kono yorodo la shite korani shiye bibi na baraba munu sigileno senga no ye gidron lawnye no ye tena boliye no ye sigidaw labeniye abela jele noni no ga dunyana falai ka so bia ke munye madina be ka gidron munu dlabi shitula han falai ni yame gidron ala ka kisi jima odedo odela dinga be ke gidron fan fla bela jele fe yasa jiga na siga kan nga gidron bi falai wulu jude kala no kana ku daga yoroi kin chama ngona bi falai maut sega tmali ka ta misri la be kala no ki ga wulu iga nyegenji iga minangoji iga barageji san kalo tan flaka blambolongo non tai ministry sombe ko asigile no sigira la kanani yirwalu kuntala janguna falai ne buka jaro e television so wala dongodo ko ni mami iga wulu bla kare kono kibenga nyangi nga majumembe no bo la koloshi musa tlela on fitini ni falai ali minangoji ala kungi chika ke kare kono service do kuma ko service d'hygiène maw ubena na awga dubela jele mina katana aw yo so o minango jidro no fe ha nga bi wulu pi pour de o de blale no sra la bi ibe jiuye ube bofo yoroja wa dabalba mi falai an be sojo milliard keme mi yeswar bauta ga do dula ka yoro dla katla ka tama wulu jila tuguni Bamako bila ma falai nyama ka nga wuli kujo ki ume Bamako bi numa wuli don lab ke barawiye de parce que nogo mun bey dongo do awbala ko demsonu mangene dongo do awbala ko awere farmanda awla awni soso be nyana ani soso fakala me nyana ani sangi kumela wo nyana abeka sangi sulonsa abeka sangi subalusa dongo do ko awka kene abe kene to ka so wulu dagale no awka dala aw sigi nyogon bebe wulu bo ka bla kene ma sita fo ma sima ninteke mamunu fana bla no abara la falai ulu teye kuma ta ko ga la kolosi no kon me gitron don ko say na anya kuma ke falai angongo miye sa diversement si ko fela sra ngo madina ka adla jongo ala ayadla nga wulu jimme ga bo kare kono la yirima jo zerni kono na la falai mun me ga bo bananga bugu yoro do fan fela la gitron te shi soro de na turata ashite shi soro wulu jude blale no kare kono na la tai ma sit ali tsega te kare do fe ni ye saljita kibita misiri la fara ni sira misira ni ma fara tibi ko ere nde saljita bo ere wa ona nogo ni mpela ibita soro demson do fana sigile no logo fere law sigile sansu fere law sigile bebo odinga dala odinga gerene odinga sale wa miye tlema ma se aman sigi ka fatai samya mana se to kam tlaga na fananga nyama yo tuguni wala ne bolo bi ministry so min sigile no ko sigida la kanani yiri wali kuntala jani sania sigili senga falai na be bara fe ka di demsanu ma bi na ga bolo foro ba nga marabolo ko na bi falai uka wuli ku jo yani ko nga ke damatame sabula anyebe mi na bi mo bala ko jitemesra ga fsaw jitemesra o esamya ji na san kalotan flaji ma shise go temesra kumbe sabula jinu bela jele wulu jude abe jino de wabe dingare tikakata ya dlanto ko tuka ba kari onyuma miye ministry so ma falai ame fere mun fuye uka brigade usigi uka do kiungono mama ka wulu blale no dinga kenemana na falai uka sebe na bema uka dinga tike uka fose tike uka dugu uka sokono no uka wulu jika kono uka munango juga kono uka fere tike katani ngase ke ayoro numbela jirena niye anfa ve kiunta falai niye Bamako kreve kunta bi wallahi folo ali Bamako iri pachanga ka sana bagada jika ufe ayoro do be bi kat ire tsega donga fo ko manifi be sega kenina wa be ko ba tiku ye ha sendante re se tiku de be kan ke bi Bamako yoro chamana bi
parce que dagabana so minnu jɔlen no u bolo ani dagabana mobile b'u bolo k'olu to kɔnɔ olu tɛ wuluwulu ji ninnu u bɛna don a la k'a kari ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ olu ye mais a degun ye maa min ye fala ye ji bɛ bɔ sanfɛla ka na jigin e min ka soda la a ɲama a wuluwulu a wulusu a minangolo a ɲamaɲamaw a kirikaraw a bɛɛ bɛna to minnu ka da la olu de t'a la degun ye wa min ye Madina ye an kɔni bɛ min fɔ a ye a ye 26 mars kɔfɛ goudron min dilan a ka wuli k'i jɔ dɛ sabula ji nɔgɔ min bɛ ka na se sanji tɛ dɛ sanji tɛ kɔji tɛ baji tɛ maaw ka wuluwulu ji u ka botoli jiw u ka minango jiw u ka mɔgɔɲɛ ji minnu bɛ b'u ka du kɔnɔ u ka n'o k'o dingɛ de tigɛ k'o bila kaki kin kɔnɔna na o bɛna ka na goudron bɛɛ lajɛlen halaki n'i yɛlɛla kan dɔrɔn a bɛ pɔtɔpɔtɔ wa goudron ninnu fana fala ye a ka lajɛ han a ye PCR ni hali buuru dɔw kɔnɔna b'u ka ca n'a ye sɔgɔmada in na y'an ka cadeau ye ka di Madina ma ale ni ministre min bɛ yen ko yiriwali kuntalajan ni sanuya fala ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2023 ye nin fana b'a la dɛ u k'u cɛsiri